Tunga Lafiya ka san 2024 programme e maa min bɛ yen nɔ ko terrain t'i bolo, terrain bɛ Tunga Lafiya bolo Banankɔrɔninkaw fɛ yen nɔ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye 15 sur 20. I bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo o kalo euro wari 573, awɔ euro wari 573 fo san kelen o kɔnɔna la, walima euro wari 380 kalo 18 kɔnɔna la. Terrain yɛrɛ musaka ye sefa wari 4,1 million ye. N'i tilala terrain sarali la, terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye. E maa min fana bɛ yen nɔ ko terrain b'i bolo, i bɛ fɛ k'a jɔ, a musaka bɛɛ t'i bolo yɔrɔnin kelen, i bɛ se k'i sen don Tunga Lafiya ka tɔn na, ni o ye pari ye, n'o ye sojɔ tɔn ye. O tuma la san 2024 tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna. Villa simple ale ye 26 million ye, a tɔn wari ye euro wari 580 ye. Étage duplex ale ye 42 million ye, a tɔn wari ye euro wari 780 ye. N'i bɛ fɛ ka i tɔgɔ sɛbɛn, aw wele an ka nɛgɛjuru sira la. E maa min fana bɛ yen nɔ ko appartement ka di ye, Tunga Lafiya bɛna appartement kɛ Banankɔrɔninkaw fɛ yen nɔ. Appartement sɔngɔ ye 24 million ye. I bɛ se k'ale fana dɔgɔdɔgɔnin sara euro wari 720 fo san 4 o kɔnɔna la, awɔ san 4. Tunga Lafiya nana tungarankew olu lafiyali kama. O tuma la an ka nɛgɛjuru sira a y'o banba 00223 72 18 42 47 walima 00336 41 94 03 80. Tunga Lafiya ka laɲini ye fɛn min ye, maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan, u bɛɛ ka se ka so kelen kelen sɔrɔ ba Maliba ale kɔnɔna la. Bi ye alamisa ye, novembre kalo tile 9 san 2023. Aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ sira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkanna ma, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la. Kunnafoni ale waati selen nin ye, a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi, an ka kɛlɛkɛcɛw kɔni ka kunnafonidiso ni o ye DIRPA ye, ale ye kunnafoni ni ka o bɔ ka bi k'a yira k'a fɔ ko novembre kalo tile 7 ka taa se a tile 8 ma san 2023, an ka finitigilakaw ka lakɔlɔsili o kɔnɔna la an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa, Kidalikaw fɛ yen nɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya sa MINUSMA dagayɔrɔ min kɔni n'ale tun bɛ yen nɔ, an ka finitigilakaw kɔni bɔra bolimafɛn 2 o kan min n'ale kɔni tun falen don mugujugu o la. U ka dɔdɔli senfɛ sa, u kɔni sera ni ka nin mugujugu ninnu ni ka ale tiɲɛ. An ka finitigilakaw ko kɛrɛnkɛrɛn sa DIRPA ni o ye finitigilakaw ka kunnafonidiso ye, ko duguladen bɛɛ lajɛlen ka i hakili sigi k'a sababuya kɛ olu kɔni ka baara tɛ fosi ye ka se ka tɛgɛ da banbagaci wale tigilama ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan. An ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ jagoko koɲɛw olu ma, novembre kalo tile 8 san 2023, ani jagokɛlaw kɔni ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya, kɛrɛnkɛrɛnnenya sa kumaɲɔgɔnya in bolila fɛn min kan, o de ye sukaro ale sɔngɔ ye. Nin wagati in na, sukaroko gɛlɛya kɔni o bɛ sugu kɔnɔnaw olu la. A y'a yira k'a fɔ ko sukaro tɔni 100 000 o de kɔni tun laɲinina feerekɛlaw olu fɛ, nka u sera ka na ni tɔni 80 000 o de ye. Minisiri ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko ale kɔni labɛnnen don ka se ka ni ka sukaro kɔni o bɛ se ka na an ka jamana o kɔnɔna la cogoya min na. Fɛn min ye jagokɛlaw ye, a laɲini fɛ u kana ni tɔni 100 000 ye yanni décembre kalo tile 31 natɔ cɛ san 2023, wa dɔ fana bɛna bɔ sukaro ale sɔngɔ la. O de hukumu kɔnɔna la sa, a ye sɛbɛnfura ni ka o bila k'a yira k'a fɔ ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sɔrɔ bosonbaw kɛrɛnkɛrɛnnenya sa k'a fɔ ko sukaro kɔni dɔ bɛna bɔ ale sɔngɔ la, min ni sukaro kɔni ka kan ka na an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ. Fɛn min ye sukaro bakuruba ta ye sa, ale bɛna feere kilo bɔrɔ 50, o bɛna feere sɛbɛn wari 6100 la. Bakuruba tilancɛ ta, o bɛna feere sɛbɛn wari 6200 la kilo 50 bɔrɔ. Fɛn min ye dɔgɔdɔgɔ sanni ye, o bɛna feere sɛbɛn wari 130 la. An ka minisiri ɲɛmaa n'o ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokalla Maïga ye, novembre kalo tile 7 san 2023, a ye Guinée dogon maaw ni ka olu bisimila ni ale ɲɛmaa ye Nouhoum Tapily ye. U ka nin bɔɲɔgɔn ye an ka minisiri la sa, o de waati kunkurun bɔɲɔgɔn ye ni ka taa ka t'u ka biro kura ka taa o yira an ka minisiri ɲɛmaa o la, ani gɛlɛya mun ni a b'u ka kɛrɛnkɛrɛn sa lakanabaliya min ni o bɛ an ka jamana ale kɔrɔyan fanfɛla fɛ, ni ka o ta k'o da an ka jamana ɲɛ marabaaw olu tulo kan. Haute Autorité de la Communication n'an ko ale ma ko a ka kuma lasurunya la, ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko binkanni wale dɔ kɔni o taara maa marafɛntigi lakodɔnbali dɔw olu fɛ ni ka arajo baarakɛla dɔw ka olu sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn sa arajo nata Labuzangakaw olu fɛ yen nɔ, ale ni arajo lafiya ni arajo kotɔn Ansɔngokaw olu fɛ yen nɔ. Binkanni wale in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye sa ni ka arajo baarakɛla dɔ ka ale kelen ni ko ale bɔnɛ a ni na, maa kelen fana o joginna, u taara ni maa tɔ filaw olu ye ni olu jɛso ka taga ni olu ye. Nin wagati in na fɛn min ye AQUI ye sa, AQUI y'a jira k'a fɔ ko nin baara in kɔni waleya in olu bɛ a kɔn ka sababuya kɛ nin ye waleya min ni ale tɛ bɛn kunnafonidilaw ka binkanni wale ta ni ka olu sɛgɛrɛ ka u to u ka baara o kɔnɔna la. Fintigi gansan mɔgɔw ka marafɛn ta ni ka ɲɛsin u ma ka sɔrɔ se t'u ye dabali t'u ye, o kɔni ye binkanni wale binkanni wale min kɔni ni olu b'a kɔn u ka baara o kɔnɔna la. Dɔw donkɛ ka taa banbagatɔw olu somɔgɔw olu yɔrɔ la, maa minnu bɛ yen nɔ fana n'u olu joginna ka dɔw donkɛ Ala ka kɛnɛya di u ma, maa minnu fana jɛsora ka taga Ala ka segin ni u ɲuman ye. Nin wagati in na an ka maliyɛn den minnu sigilen bɛ Libikaw ka jamana o kɔnɔna la, olu kɔni ye seginso ni ka o laɲini u yɛrɛ ye. A seginso in yɛrɛ kɔni sa cɛw musow ka taa se denmisɛnw ma, olu de kɔni bɛ a la. Baara in kɔni ale labɛnna an ka minisiriso min bɛ yen nɔ ni a ɲɛsinnen bɛ an ka kɔkanko koɲɛw olu ɲɛnabɔli ma, ale ni OIM ka bolodi ɲɔgɔn ma o sira fɛ. Cɛ 30 ka taga se muso 11 ma, denmisɛn 28. U dɔw ka kuma la sa, u y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ nin jamana in o kɔnɔna la, u dabalo yɛrɛ tɛ u bolo. Dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko olu yɛrɛ tɛ wari ni ka o sɔrɔ. Libi sigi a kɛlen don gɛlɛya ye olu bolo, ko yanni u ka to tɔrɔkɔ la yen nɔ, k'u bɛ segin ka na u fa jamana o kɔnɔna la. Fatumata Batul Ɲana ni ale ye an bi kɔ o ɲɛmaa ye, Kunba Gawlo Seck ni ale ye Sɛnɛgalaw ka dɔnkilidala ba ye, a ye a bisimila novembre kalo tile 9 bi san 2023. Ani Kunba Gawlo Seck kɔni ka kuma falen falen o bolila fɛn caman kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya sa jamana fila in ka seko ni dɔnko kumaw olu kan. An bɛ taa Ansɔngokaw olu fɛ yen nɔ, cɛ dɔ n'ale kɔni tun bɛ a ka bolimafɛn sen fila la, binkanni wale taara k'a sɛgɛrɛ maa marafɛntigi dɔw olu fɛ min n'a kɛra novembre kalo tile 7 tɛmɛnen, a kɛra Ansɔngo sira ale ni Gucina dugu ni ɲɔgɔn cɛ ani Noniya. Nin cɛ in kɔni ka bolimafɛn kɔni o yera ani a bololaminɛn tɔw, u kɔni ye a bɔnɛ a nin na. Nin wagati in na an bɛ dugawu kɛ Ala ka barabara dali nɔgɔya ye. An bɛ taa Bafulabe, kuma falen falen kɔni o kɛra tɛnɛn tɛmɛnen Bafulabe dugu marabagaw olu ni ɲɔgɔn cɛ. A yirala k'a fɔ ko u bɛna usine dɔ ni ka o sigi sen kan, usine min ni a bɛna kɛ sababu ye ka siman ni ka o de dilan Madibayakaw olu fɛ yen nɔ. Madibaya ale bɛ Bafulabe o lamini na. Dugu in préfet ka taa se a maire ma ani bolodiɲɔgɔnma tigilamaa tɔw, u kɔni taara ni ka taga a usine dilanyɔrɔ ka o lajɛ. A yirala k'a fɔ ko ni usine in kɔni ni ale dilanna, a bɛna kɛ sababu ye ka maa 1200 ni ka olu de ta baara la. Wini ale bɛ Sɛgɛ sigida o la, Sɛgɛ bɛ Bankasi o lamini na. Binkanni wale taara ka nin dugu in ni ka ale sɛgɛrɛ novembre kalo tile 8 tɛmɛnen nɛgɛ kanɲɛ 13 o wagati. A kɔnɔna la maa kelen o joginna, seerew olu y'a jira k'a fɔ ko so dɔw yɛrɛ kɔni u tasuma don olu la ni ka olu jeni. K'aw hakili jigin k'a fɔ ko nin sigida kelen na ni o ye Sɛgɛ ye novembre kalo tile 7, a dugu in kɛrɛnkɛrɛn sa Dome dugu maa marafɛntigi dɔw kɔni ye binkanni wale ta ka nin dugu kelen ni ka ale sɛgɛrɛ lɛrɛ caman o kɔnɔna la. Binkanni wale in yɛrɛ kɔnɔna la sa maa kelen kɔni o joginna. UNTM ka bureau régional min ni ale bɛ Gawokaw olu fɛ yen nɔ, u ye u ka baarabila ni ka o ɲɔngiri. Ni baarabila in yɛrɛ kɔni kun ye fɛn min ye, o de ye k'a jira k'a fɔ ko EDM cakɛla fila Gawokaw olu fɛ yen nɔ, finitigilaka dɔw kɔni taara ni ka taa u sɔrɔ u ka baara la k'a dankari u ka baara cogoya o la. O de kɔnɔna la sa UNTM ani Gawo gouverneur ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya, u ye fɔkabɛn ni ka o kɛ. Finitigilaka minnu kɛra sababu ye ni ka o waleya cɛjugu ni ka o kɛ sa, u kɔni ye olu ni ka u bila ɲangili sira o fɛ. Baarakɛla minnu ni o ye EDM baarakɛlaw ye sa, ni babalen taara ka olu sɛgɛrɛ n'a kɛra hakili wasiwasi ye a dɔw yɛrɛ la sa, u y'olu ta ni ka u don bɛrɛ la. An bɛ taa Korokaw fɛ yen nɔ, kabini novembre kalo tile 5 Koro ale bɛ dibifin o la k'a sababuya kɛ tajiko o ye. Nin wagati in na Korokaw bɛ ka weleweleda ni ka o ɲɛsin an ka jamana marabagaw ma walasa u bɛ se ka bɔ nin dibi ale la cogoya min na. Mali kunnafoni Kunnafoni jabarani lajɛbaw, kunnafoni damadɔ tun bɛ an bolokɔrɔ bi alamisa don in na, ni k'a da kelenkelen bɛɛ lajɛlen tulo kan. O de tun ye ni e maa min bɛ yen nɔ ko terrain t'i bolo, terrain bɛ Tunga Lafiya bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ. Terrain in kelenkelen bɛɛ lajɛlen titre foncier 15 sur 20. I bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo kalo euro wari 573 fo kalo 12, walima kalo 18 euro wari 382. Terrain 4,1 million titre foncier de don. Tunga Lafiya kɔni kalikan ni maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan, o bɛɛ lajɛlen ka se ka so kelen kelen ni ka o sɔrɔ ba Maliba ale kɔnɔna la. Aw k'an bɛn don nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.